fala ma fɔ tare min ye Mamadu Awa Gassama ye a y'a yɛrɛ sɔrɔ kunungo min ye jamana avocat min bɛ yen n'o ye maître Mamadu Ismaël Konate ale laseli kɛ kunun bɔlɔlɔ sira fɛ a y'an yɛrɛ wele ko min ye Mamadu Awa Gassama ye fala ye k'a bilara koyi ko wa k'a denw bɛ ka taa nɔfɛ an y'o fasiri yɔrɔ min fala ye an ka telefɔni kɛra k'a ti jɔ an y'a fa maître a ko Gassama ye kanabila sɔrɔ kalo 7 ani tile 7 kaso kɔfɛ min ye kɔdiwarikaw ka kaso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko maka n'o ye tribunal kasobo correctionnel k'a tun b'o la ko waati min yɛrɛ la sa olu ni Gassama yɛrɛ tun bɛ k'u labɛn yaasa k'a fɔ k'u bɛna weleli kɛ ka kɛ n'a ka kiiri ye kiiri min na n'a fɔra sa ko san 3 a k'o kaso kɛ san 3 sen ka na su kɔdiwarikaw fɛ 5,000,000 a k'o sara fala ye k'u tilalen kɔ o kuma na dɔrɔn avocat dɔ bɛ yen o ye maître wele k'a fɔ a ɲɛna koyi u b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko confrère a ko confrère journal légal officiel bɔra koyi peresa ado a ye grâce k'i ka cɛ ye a ko han ko a ci ma maître ye sɛbɛn sɔrɔ yɔrɔ min ne Mamadu Konate a ye a cari ka sin ka bɛɛ lajɛlen wele ka kibaruya da maaw tulo kan nɛgɛ kanɲɛ 18 masuruna waati fala ye o y'a sɔrɔ Gassama n'a denw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛɛrɛ in Alassane ka grâce dilen don n'o ye yafama ye sabula n'i ma kiiri yafa tɛ se ka k'i ma n'i kiirila a fɔ k'an y'a far'i ma jamanakuntigi kelen pe de fana bɛ se k'o kɛ bɛɛ caman kun sigilen don ni nin ye maliyɛn caman ye nin de fɔ k'olu ma da la fiyewu ko Alassane bɛ Gassama mara ye parce que a t'a mara kun na nka min ye sariya ye fala ye f'ale k'a ka baara de kɛ n'i t'a fɛ ka sariyatigɛlaw jɔ u yɛrɛ la i b'u to k'u ka baara kɛ n'u ka baara kɛ ni faamaw bɛ se ka mun kɛ u bɛ se k'o kɛ olu yɛrɛ ka maa 49 ma kɛ ta ten yan ne kiiri kɛlen kɔfɛ yafama ma k'u ye u bilara ka t'u ka so donc bi Alassane a ye nin min kɛ nin ye a ye maa caman ta to a kɔnɔ fala ye nka an b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ anw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ɲɛmaaw politiki ko siraw fɛ fala ye olu ka jamanadenw ka hakɛ ɲinini olu bɛ se ka kɛ miiriyaw tɛ kɛ kelen nka jamanadenw olu tɛ se ka ɲɔgɔn bila fo ka diɲɛ wuli kuma tɛ Mali ni Côte d'Ivoire a kuma ka ca kosɛbɛ fala ye an taalan de ye ɲɔgɔn ye koyi u mago b'an ka sagatulaw la cogo min an fana bɛ cɛgɛ fɛ dɛ wali de e tɛ kɔdiwarikaw b'e fɛ e tɛ cɛgɛ fɛ sisan fala ye ko maître Mamadu Ismaël Konate ko a dalen don a la k'a fɔ ko Gassama ko a n'a den 2 minnu tun b'a kɔrɔ k'u ye baara kɛ ka ɲɛ ale yɛrɛ maître Mamadu Ismaël Konate a ye a jɛɲɔgɔn dɔ wele sabula ale de ye min ye Gassama ka avocat ye k'o ka ɲɛ a ma koyi o ka taa nin ko papier ko bɛ ɲɛnabɔ joona yaasa Gassama bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min sabula ale yɛrɛ sen bɛ kerekela fan wɛrɛ fɛ avocat don olu ka ko ka ca o la a ko Gassama kelen filɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ nin ye fala ye ko min ye n'i bɔra kaso la ko la kibaru ko n'i bɛ kɛnɛma ko b'a don ko k'a fo ka n'a balimaw fo ka Côte d'Ivoire fana ɲɛmaaw fana fo sariya ko ale ye o baarakɛla de ye ale ye fɛɛrɛ min sigi ka se ka Gassama defa k'o de tun ye nin ye ko ka bɛɛ lajɛlen fo maître Mamadu Ismaël Konate avocat don Bamako yan cogo min avocat don Paris o cogoya kelen fana na n'an bɔra yan an bɛ taa fan fɛ